Lajɛrɛba min sigira sen kan Ameriki jamana ani farafina gungana jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ min tun kan ka kɛ tile 3 kɔnɔ k'u bɛna cɛ bi alamisa an bɛna o kunnafoniw tɛntɛn k'a lase aw ma. Mali jamanatigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita denkɛ Karimu Keita ye Ameriki jamana ka lagosi ani jalakilikanw bɛɛ lajɛlen na gosi min kɛra ka to Abijankaw fɛ bi alamisa. Duniya dolantanba n'o ye Coupe du Monde ye bɛɛ senna Katarikaw fɛ hali bi. Kunu araba Faransi ani Marɔku jamana ye ɲɔgɔn sɔrɔ. An bɛna o fana kunnafoniw tɛntɛn k'a lase aw ma. Coronavirus bana kun kan. Kɛnɛya minisiriso ka kunu araba décembre kalo tile 14 san 2022 kunnafoni di. U y'a jira k'a fɔ banabaatɔ min bɛ Mali jamana kɔnɔ o hakɛ ye mɔgɔ 32 ni mɔgɔ 770 ani mɔgɔ 60 ni mɔgɔ 4. Ninnu de bɛna kɛ aw ka Mali kura kunnafoniw a la kumaba dɔw ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan. A y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a lase aw ma ka fɔ nin waati in na aw sɔgɔlen don VOA Banbara la k'a ka Mali kura kunnafoniw lamɛn. Nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. Bi ye alamisa ye décembre kalo tile 15 san 2022 o kunnafoni kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛna tɛntɛn k'a lase aw ma. Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔna la Washington DC. A y'aw bisimila ko kura aw ka kunnafoniw filɛ. Duniya dolantanba n'o ye Coupe du Monde ye o bɛ ɲini ka sa kuncɛyɔrɔ la min bɛ senna nin waati in na Katarikaw fɛ kunu araba Marɔku jamana kɔni binna Faransi jamana ɲɛkɔrɔ 2-0 walasa an ka se k'o kunnafoniw ɲɛdɔn ka fara dolantan yɛrɛ laban kunnafoniw kan. Mohamed Danɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale b'an bolo nɛgɛ kan a bɛna walawalali kɛ an ye nin waati in na. Mariam ani wula VOA Banbara lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ bɛɛ i y'a fɔ cogo min na i ka kuma kɔnɔ Coupe du Monde diɲɛ dolantanba min bɛ senna ale kɔni ale bɛ ɲini ka ban sabula demi-finale 2 olu tanna ka ban maa 2 minnu n'olu bɛna finale tan olu dɔnna o tɛ maa wɛrɛw ye o de ye Argentine ani Faransi ye. Kunu Marɔku jamana n'o tun ye farafinna cɛbɔ laban mun tun bɛ nin kɛnɛ kan halisa ale binna Faransi ɲɛkɔrɔ 2-0 Bamakɔ kɔni i ka dɔn k'a fɔ mun tɛ hôtel de l'amitié ye Marɔku jamana ka lasigiden bɛ yan ale kɔni tun ye wele bila Marɔku jamana den fɛn fɛn tun bɛ Bamakɔ ani i ka dɔn k'a fɔ maliden wɛrɛ minnu n'olu bɛ ka Marɔku soutenir k'olu ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen maa caman ɲɔgɔn sɔrɔ yen hali Mali minisiri dɔw tun bɛ yen Musa Agatayɛri olu bɛɛ tun taara nin kɛnɛ in kan walasa a ka se ka ko ɲɛna dolan bannen kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ mun ye Marɔku lasigiden ye Bamakɔ a y'a jira k'a fɔ Marɔku jamana u y'u fasa fili nka u binna cogo min na a bɛ se ka to san wɛrɛ farafinna jamana wɛrɛw minnu bɛ se ka tɛmɛ quart kan ka taa demi-finale la mun kɔni ye dɔgɔ furancɛ kɔnɔna ye mun ye Coupe du Monde ale baaraw kɔni bɛ kuncɛ place 3nan o bɛ taa i ka dɔn k'a fɔ Marɔku jamana o ni i ka dɔn k'a fɔ Argentine ye jamana min ci olu bɛ bɛn mun ye finale ye o bɛ taa dimanche don yɛrɛ i ka dɔn décembre kalo tile 18 mun ye Argentine ani Faransi olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dimanche n'Ala sɔnna. Mohamed Danɲoko mankan don VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛna Ameriki jamana kan ya tile 3 barosigiba min sigira Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden fɛ Washington ya ani farafina gunkana jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw kan ka kuncɛ bi alamisa o de senfɛ a yirala k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye layidu ta k'a fɔ k'u bɛna miliyari caman dollar la labila farafina gunkana jamanaw ye walasa ka se ka dɛmɛ don u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la foroba cakɛyɔrɔw ani kɛnyɛrɛye cakɛyɔrɔw olu ka dɛmɛliko u bɛ se ka don ba la cogo min na ka gɛlɛyaw wuli ka bɔ farafina gun kan ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen bakuruba dira VOA ka lasigiden min n'a bɛ Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔna la n'o ye Anita Powell ye a bɛ la walawala ka di an ma nin waati in na bamanankan na Mohamed Ture Senimu Keita ani Abibatu N Tarawele fɛ an k'o kunnafoniw lamɛn. Jamanatigi Joe Biden ko basigilenya la ale b'a fɛ farafina ka ɲɛta kosɛbɛ wa a ye laɲini dɔw kɛ walasa ka farafina ni bila jɔyɔrɔ ɲuman na. Africa's economic transition depends on good government. Farafina sɔrɔ siraw yɛlɛmali dɛnen don maracogo ɲuman jamanadenw ka kɛnɛya sabatili ani fɛnɛ kuran ni taji sɔngɔ nɔgɔya la baarakɛdaw mago bɛ nin fɛn ninnu de la walasa k'u ka nafolo di nin fɛn ninnu bɛ baarada kuraw ni baaraɲɔgɔnya kuraw saman kana l'Ameriki jamana y'a ŋaniya ka senkɔrɔmadonni kɛ nin bɛɛ la ɲɛtaga sira o sira n'a ɲɛsinin bɛ farafina ka farankani ma ani fɛnɛ min bɛ se ka kɛnɛ labɛn sanni feere bɛ se ka kɛ farafina ni l'Ameriki jamana baarakɛdaw cɛ cogo min na l'Ameriki jamana labɛnnen don ka nafolo don farafina ka ɲɛta kama. The United States is all in
on Africa's future. Amerik ni farafina jamanaw ka tile saba lajɛ bani tile filanan o sinsinnen tun bɛ fɛn kelen kan min bɛ Amerik jamana bolo wa farafina jamana bɛɛ mago bɛ min na n'o ye wari. Amerik jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'u bɛna dɔrɔmɛ miliyari 55 di farafina jamanaw ma san 3 nataw kɔnɔ. O fanba bɛna kɛ kɛnɛyako o ni waati cogoya laɲiniw n'an b'a wele projet. Tarata don jamanatigi Biden fana ye bɛnkan dɔ laseli Amerik ni farafina jamanaw ka jago hɔrɔnyalen kura cɛ ka fara bɛnkan wɛrɛw kan minnu bɛ kɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. A ko olu bɛna sɔrɔ yiriwali dayɛlɛ farafina kan ka tugu yiriwali bɛɛ la teliman diɲɛ kɔnɔ. Wa a ko fana Amerik bɛ ka na n'o jɛɲɔgɔnya ye bɔlɔlɔ kan ka baara kɛ ni wasabulon ye n'o ye kɔngɛrɛ ye walasa ka dɔrɔmɛ miliyɔn 350 ɲɔgɔn bila a ye min bɛ wele ko yɛlɛma fiɲɛ sira fɛ ni farafina gun ye. This will include partnerships between Africa, wa ɲɛsinnen bɛ lameriki jamana ni farafina jamanaw ka jɛɲɔgɔnya ma walasa ka lakana sabati bɔlɔlɔ kan walasa farafina bɔlɔlɔ kana ka se ka lakana. Linda Thomas Greenfield n'ale ye Amerika lasigiden ye duniya kelenya b'a la o y'a jira VOA Bambara la ko Amerika dɛmɛ tɛna nɔ bila farafina jamanaw ka ŋaniya la ka Rusila jalaki ani ka jɛɲɔgɔnya tigɛ ka da a ka binganin kan Ukraine jamana kan. We're not paying countries. Ante jamana shi sara walasa u ka ɲangini kala ta ka ɲɛsi Rusi jamana ma wa ante bagabagali ta ka ɲɛsi jamana shi ma ka sabu kɛ k'u ma sɔn ka vote ka sabu kɛ k'u ma sɔn ka kala ta nga an bɛ u wele u k'u hakili to u danbew la an bɛ u wele ka na ɲuman ma bɔ juguman na. Lesotho jamana fanga ɲɛmɔgɔ kura n'o fana ye nafolobatigi ye farafina jamana fitinin kɔnɔ y'a jira VOA Bambara lasigiden Peter Clotel la ko farafina jamanaw ɲɛmɔgɔ fana b'a fɛ ka san 10 janya ka ɲɛsi yiriwali sariya ma ani nafasɔrɔ sira seko farafina gun jamanaw la min bɛ o sariya fisaya farafina jagofɛn dɔw kan. We have just negotiated this morning. Anw ni lameriki jamana wasadenw bɔra ka kuma kan sisan ko AGOA kuntagala ka kan ka janya bari a bɛna sa dana san 2025 anw ye kuma ɲɔgɔnyaw daminɛ o sira fɛ ka ban. AGOA nafa ka bon anw ka jamana kan kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Negotiations in that part. Lajɛ laban min ye farafina ɲɛmaa 10 ni caman dalajɛ Washington o bɛ taa san 8 la nga jamana fanga ɲɛmɔgɔw ka fɔ la u ka cɛsiri farafina ba nin na o barika ka bon bi i n'a fɔ a ma deli ka boloda cogo min na fɔlɔ. Ni lajɛrɛ min bɛ sen na n'a ka kan ka kuncɛ bi alamisa n'a sigira sen kan Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka taa farafina gunkana ka dɛmɛ ma. Seyni Nafo ale ye Mali kɔnɔna la ambassadeur ye min yera ni barosigi in kɛnɛ kan Ameriki yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Washington na. A ye hakilijagabɔ kɛ dɛmɛ min ni Ameriki jamana kɛlen don ko layiru ta k'a fɔ k'o bɛna di farafina jamanaw ma walasa ka se k'u dɛmɛ u ka yiriwali bolo ma. Hakililajigila Seyni Nafo maa don min sigilen don farafina gunkana ka tɔnba dɔ kunna min sigilen don walasa ka se ka waati yɛlɛma kɛlɛ n'o bɛ wele ko groupe des négociateurs de l'Union africaine pour le climat. A y'a ka hakilinaw di ni lajɛrɛ in ka Kayatu Tarawele ka kuma baranin na. Ameriki ye jamanaba ye Ameriki de bɛ jamana bɛɛ sanfɛ sɔrɔ sira la ani fɛn caman sira waati kɛlɛma yɛrɛ la n'i y'a jateminɛ Ameriki de ye jamana fɔlɔ ye jamana mun bɛ nafolo ani dɛmɛ lase farafina jamanaw ma ani jamana mun seba t'u ye donc n'a fɔra ko Ameriki président ye lasigi kɛ ka farafina jamana bɛɛ wele ka na awa o kuma senfɛ kɛrɛnkɛrɛnna kuma dɔw yera k'a fɔ an u da kan ka se u ma kelen kɛra waati yɛlɛma ye donc u y'an wele anw tɛ ministre ye an tɛ président mais an bɛ baara kɛ u kɛrɛfɛ donc u y'an fɛnɛ wele k'an ɲininka an fɛnɛ bɛ se ka kuma mun fɔ o kan. Laseli min kɛra aw y'o kunbɛ cogoya jumɛn? miliyɔn 600 mun fɔra ministre Blinken ye miliyɔn 600 mun fɔ miliyɔn 250 o ni 50 o de bɛna lase farafina o de ye farafina ta ye o miliyɔn 600 la o miliyɔn 250 an yɛrɛ bɛ baara kɛ jɛkulu mun na mun ka
mun bɛ Egypte an yɛrɛ ta ye $30,000 ye o $30,000 la an bɛna baara kɛ an ni Faranfina cakɛda minnu bɛ yen minnu ɲɛsinnen bɛ sɛnɛ ma ani ka sɛnɛ kɛ togoya dɔ la a bɛ se ka waati yɛlɛma kunbɛn donc an yɛrɛ bɛna o baara kɛ Faranfina ka cakɛdaw ɲini cakɛda minnu bɛ musojɛkulu cakɛdaw jeunes denmisɛnninw minnu b'o cakɛda ninnu mais ka lajɛ vraiment u ka minnu kun ka kɛnɛ an'u bɛ ka solution ɲini a la. E yɛrɛ ɲɛna l'Amérique jamana y'a ta fɔ k'olu bɛ don a la mais l'Amérique jamana kelen tɛ jamanaba tɔw bɛ yen i n'a fɔ Chine yala i hakili la u bɛna sɔn u ye layidu kan minnu ta ni nafolo in dili la u bɛna timɛ an ɲɛna ni mun kɔni diyara an ye nin ko in na sisan parce que nin y'a san 12 ye ɲɔgɔn an bɛ nin baara la ne kɔni bɛ nin baara la Faranfina tɔgɔ la nin y'a san 12 ye an ye mun ye sisan an dɔrɔn an bɛ wele technicien an de ye bolola baarakɛlaw ye nin ko la an ye mun jateminɛ sisan an dɔrɔn tɛ nin kuma kɛ Faranfina ministres b'a la mais n'i ye Union africaine yɛrɛ mun ye Faranfina président bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan n'i y'a jateminɛ depuis que bɛnkan mun kɛra Paris COP 21 mun ye nin bɛɛ sigi Faranfina yɛrɛ kɔnɔ président 5 ou 7 de bɛ yen sisan ka ɲɛsin dɔrɔn waati yɛlɛma kɛlɛ la Kenya président de y'o président ye u ye kɛlɛbolo fana caya ka lajɛ par exemple n'i y'a jateminɛ Sahel la o dun ye Sahel ye ka bɔ Sénégal fo Djibouti Niger président ale de ɲɛsinnen b'o la o kɔrɔ kɔlɔlɔ o kɔlɔlɔ bɛ se waati yɛlɛma kɔlɔlɔ mun bɛ se Sahel yɔrɔ la ka daminɛ Sénégal fo Djibouti ale de ɲɛsinnen b'o ma Congo président Sassou Nguesso a bɛ fɔ mun ma ko bassin du Congo ye n'i y'a tu belebele minnu bɛ Faranfina gun minnu fana bɛ jamana minnu fana bɛ Faranfina minnu ye gun ye k'a kɛ Seychelles ninnu ni Cap Vert ye olu fana faralen don ɲɔgɔn kan énergie sira fɛ ani ka waati yɛlɛma yɛrɛ kunbɛn sɛnɛ sira fɛ bala Maroc ka faama Maroc masakɛ ale de ɲɛsinnen bɛ o dɔrɔn ma. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Abijankaw fɛ yen Mali jamanatigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita denkɛ Karim Keita bɔra ka Ameriki jamana jaabi jalakilikan kɔrɔ min taara ka ɲɛsin a ma n'o bɛ tali kɛ yuruguyurugu ko dɔw ka nafoloko sira fɛ a ye nin kunnafoni ninnu lase ka to Côte d'Ivoire jamana faaba kɔnɔ Abidjan walasa an ka se ka ɲɛdɔnni kɛ o gafe kɔnɔna la Mohamed Danyogo VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ gafe in kan ka kunnafoni minnu sɔrɔ o de filɛ nin ye. Sɛbɛnfura bɔlen kɔfɛ l'Amérique jamana maaw fɛ ka yira ka fɔ Karim Keita mun ye jamanatigi kɔrɔ ye Ibrahim Boubacar Keita ale denkɛ ke ale nɔ yera i ka dɔn ka fɔ yuruyuruko la ani adamadenya hakɛw olu burujaliko la ka yira ka fɔ a nɔ minɛlen don o kɔfɛ ntɛnɛn tɛmɛnen mun ye l'Amérique jamana ka lasigiso min bɛ Bamako olu ye kunnafonidilaw wele ka o ko ka o pereperelatigɛ o la sa mun ye Karim Keita ye ale ma a makun nin ko in na fewu sabula o kɔfɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ a bɔra ka i ka dɔn ka fɔ a hakilinata ka a di nin ko kofɔlen in kan a y'a yira ka fɔ ni ko min kelen filɛ nin ye a kɛra ka sɔrɔ ale Karim Keita ale ma ɲininka k'a dɔn n'a nɔ b'a la wa ni a nɔ t'a la wa a tun ka d'a ye a ka ɲininka mun ye a fɛla ye a ka tiɲɛ ye a ka se k'o fɔ nka o ma kɛ o kɛra sababu ye mun ye bɔlɔlɔsiraw ani sira wɛrɛw ye bi maa caman bɛ ka ale Karim Keita k'ale tɔgɔjugu fɔ a tilala ka yira ka fɔ ni ko minnu fɔlen filɛ ka ɲɛsin ale ma ale nɔ t'a la bi ale nɔ t'a a la sini wa i ka dɔn ka fɔ ale dalen bɛ a yɛrɛ la wa a dalen b'a la ka fɔ cakɛda wɛrɛw minnu bɛ l'Amérique jamana kɔnɔ ani a kɔ kan olu na baara wɛrɛ kɛ ka yira ka fɔ ale Karim Keita ale nɔ tɛ nin ko kofɔlen ninnu na Karim Keita ka fɔ la hali sɛbɛn bɔra ka yira ka fɔ k'ale nɔ bɛ yuruguyurugu la ani adamadenya hakɛw olu burujali la ko o sɛbɛn kofɔlen in kɔnɔ siga caman de bɛ o ko in na o la sa a ka fɔ la a ka kan ni siga bɛ ko la a tigi ka ɲininka wa n'a tigi ma ɲininka ni siga b'a la a man kan a ka yira k'a fɔ ko a tigi
nɔ bɛ nin ko kofɔlen na wa ale Karim Keita ale nɔ t'a la bi ale nɔ t'a la sini wa ale jigi dalen b'a kan k'a fɔ don n'a nataw la i k'a dɔn baara wɛrɛw na boloda l'Amérique jamana yɛrɛ fɛ ani cakɛda wɛrɛw fɛ minnu b'a yira k'a fɔ ale Karim Keita ale nɔ tɛ nin ko kofɔlen na o kɛra Karim Keita kɔni ka jaabi ye ka ɲɛsin l'Amérique jamana olu ka nin sɛbɛnfura in ma ani u ye kunnafonidilaw wele lajɛrɛ min na Bamako. Mohamed Danyoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw an ka foli b'aw ye hali bi k'a lase aw ma k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Banbara ka malikura kunnafoniw na a ka radio fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira ye. Ɲoro di Sahelikaw bɛ se k'an sɔrɔ radio Emergence ka 99 ani tomi 6 fiɲɛ sira fɛ. Bugunikaw b'an sɔrɔ radio Kumase ka 92 o fiɲɛ sira fɛ. Yuwaru radio Dunuya 101 ani tomi 2. Koro ani Bayangara aw b'an sɔrɔ radio Orona ka 97 ani tomi 2. Ni waati in na Gawukaw bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 tomi 1 kan. Tumutu o ye fiɲɛ turukala 90 ni tomi 3 ye. Abidjankaw aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan. Wagadugukaw bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4 kan. An ka bɔlɔlɔsira labilalen don www.voabambara.com walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram na VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma. Mariam Traoré fɛ ni waati in na ka bɔ studio 6 na VOA Soba kɔnɔ. Washington DC. Amta Bamako kɛnɛya minisiriso ka bulon kɔnɔ kunu araba décembre kalo tile 14 san 2022 u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 40 ni mɔgɔ 6 de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana bɛ olu la. Maa ma sɔrɔ ni mako fɔlɔ ninnu kɔnɔna banabagatɔ la min ni o bɛ se ka fara jate kan. O ye coronavirus bana banabaatɔ hakɛ Mali jamana kɔnɔ kɛ mɔgɔ 32 ni mɔgɔ 700 ani mɔgɔ 60 ni mɔgɔ 4. Maa minnu fatura dɔgɔtɔrɔso ani jamana fan wɛrɛw fɛ o hakɛ ye mɔgɔ 700 ni mɔgɔ 40 ni mɔgɔ 3 min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso a ka kunu araba décembre kalo tile 14 o kunnafoni di senfɛ. Amto Bamako alibi Allemagne jamana u ka minisiriso min sigilen don lakana ko kunna ye kangaridakan bila ka taa Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ ko u ka kɛlɛbolo min ni o sigilen don Mali jamana kɔnɔ walasa o kɛlɛdaka ka to Mali jamana kɔnɔ fo ka se mai kalo san 2024 ma ko fo k'a sɔrɔ layidukan min taara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ ko kalata labɛnw bɛ kɛ ka kalata u ka se ka bɔ a sira fɛ. Moribo Dambele VOA tɔgɔla ka bɔ Washington. Christine Lambrecht ale ye Allemagne jamana ka famala mɔgɔ fɔlɔ ba ye mun nana Bamako kabi Berlin y'a fɔ novembre kalo tile 22 ko a bɛ fɛ ka dan sigi a ka baarakɛɲɔgɔnya la mais san 2024 duniya seleke 4 ONU ale ka lakanani larawuli baaraw n'a bɛ wele ko MINUSMA Mali kɔnɔna la. Allemagne jamana fanga a ko ani Mali saridasolakaw ka ministre ka ɲɔgɔn ye senfɛ Colonel Sadio Kamara ko Allemagne jamana ye lahala ta ka furancɛ fanga kɔkɔrɔma don fo mai kalo san 2024 ko nka a sigilen don lahala dɔw kan f'olu ka dafa. A y'a fara kan ko ni lahala ninnu ma dafa ko u bɛna yɛlɛma don u ka hakilila la. A ye nin fara ka kuma kan u minisiri 2 ka kan talen mun lasera AFP ma. Allemagne jamana ka lakana sardasu 1100 o de bɛ Mali kɔnɔna la. A ye hakili jigi kɛ o kuma in na. Allemagne ye jamana 7nan ye minnu ye lahala ta ni kalo laban ninnu na k'a fɔ ko a b'a dan sigi walima a ka larawuli baara ɲɔnkiri MINUSMA kɔnɔna na
ni o ye ONU ka lakana jɛkulukulu bɛ Mali la. O b'a yira k'a fɔ ko MINUSMA yɛrɛ ka siniɲɛsigi a bisibasalen don jateminɛnaw olu ka kumaw la. Allemagne ka toli Mali kɔnɔna la a lahala dɔw ye ko fo u ka se ka u ka bɛnkan larawuli baara u ka se k'o lawaleya MINUSMA kɔnɔna la i n'a fɔ yɔrɔw lakodɔnni ko ni o ma se ka kɛ a bɛ dɔgɔkun caman bɔ Madame Lambrecht ale ka kuma la ani jamana faamaw ka ɲɔgɔn ye sen fɛ a ka kuma la ko kuma falen-falen kɔni kɛra jɛlenya ani tilennenya kɔnɔna la ko wa da sera kuma fɛnɛ ma Allemagne ka saradasiw u ka se ka to k'u ka drone lawuli k'u ka baara kɛ a y'o fɛnɛ fara kuma kan Allemagne ka saradasiw ka minisiri a ye lahara wɛrɛ fɔ ko Mali furancɛ fanga ka a dalakan labato ka kalafili kɛ février kalo san 2024 yaasa ka fanga di faso jamaw ma Colonel Sadio Camara ni ale ye Mali saradasiw ka minisiri ye ale segira a kan ko fo Mali fɛnɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ko de ka labato ko yaasa ka se ka baara kɛ ni jamana yelegew ye k'a bɛ foli lase Allemagne jamana u ka labɔli ni o kɔni kuma bɛ senna ko ni o kɛra sababu ye ka kuma falen-falen kɛ Bamako ni Allemagne cɛ ko o bɛ danfara bila u ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ni ale tagara ka bɔ yen uti kalo la. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. An bɛ taa jamana camancɛ yan fan fɛ Koro mara la Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye da dumunifɛn caman ta ka taa di dugudenw ma minnu y'u sigiyɔrɔw bila fitinɛ o ɲɛsiranɲɛ kosɔn Tijani Wedrago VOA tɔgɔla ka bɔ Koro. Mali camancɛ yanfan na hakaja Koro mara la basigibaliya o kɔni kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase dugu caman ma baloko fan fɛ walasa ka dɛmɛ don ka ɲɛsin o dugu ma Mali camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ne ka sumaw d'u ma ɲinanta o kɔni ye malo ye Yarko Jimde ale bɔra ka na barigukaw ta minɛ an k'ale lamɛn. U y'an wele k'an ka na suma minɛ an nana barigu dugu tɔgɔ la n'an y'a minɛ sisan an bɛ taa dugumaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka yir'u la k'a fɔ nin bɔra hakɛ de sɔrɔla an bɛ sɔrɔ ka tilan minnu kan ka di musow ma a bɛ d'u ma minnu kan ka di gatigiw ma a bɛ d'u ma. Umar Dama ale b'a yira na k'a fɔ ko nin suma in bɛna waati min na o y'a sɔrɔ gɛlɛyaba tun b'u kan sumako fan fɛ an k'ale lamɛn. An kɔni bɛ nin suma in sɔrɔ waati min na o y'a sɔrɔ gɛlɛya caman kun b'an kan bawo an ka suman kɔrɔ olu kun bannen don suman kura o ma na wa n'i y'a jateminɛ an ka dugu kɔnɔna na déplacé caman de bɛ yen n'an seginna ka taa an bɛ u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan mun ni mun ka kan an b'a di o tigiw ma. Walasa nin baara in ka ɲɛ jɛkulu dɔ de sigilen don a baara kunna ale tɛna ɲagali ale y'o jɛkulu mɔgɔ dɔ ye an k'ale lamɛn. Ne ka baara bɛnnen don mun ma ni dugu mun nana an b'a lajɛ ni malo bɔra hakɛ mun kan ka d'u ma an bɛ tike d'u ma u bɛ taa ta. Nin tilanin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra mairie kɔnɔna na wa Koro commune dugu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen. Koro Jimde ale bɔra Urukoroyin dugu kɔnɔna na ka na Urukoroyin ta minɛ an k'ale lamɛn. An y'a mɛn ko transition ɲɛmɔgɔw de ye nin dɛmɛ in kɛ n'o ye malo ye an b'u fo kosɛbɛ u hakili tora an na bawo an fana bɛ yan gɛlɛya b'an kan lakanabaliya gɛlɛyaw bɛ yen sumanw tɛ sɔrɔ waati bɛɛ tuma dɔ la yɛrɛ dugu caman bɛ yen u tɛ se ka sɛnɛ kɛ nka n'u hakili tora an na an b'u fo kosɛbɛ. Mali camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kɔni kɛlen bɛ k'a ton kosɛbɛ malo tɔni 400 bɔɲɔgɔnko o de dira Koro commune ma. Seku Jimde ale ye maire ka dankan ye an k'ale lamɛn. Koro commune ye min sɔrɔ o ye tɔni 400 ani tɔni 2 o de sɔrɔla. Nin malo sɔrɔ in kɔni na kɛ sababu ye ka maa caman lafiya maloko la Koro mara kɔnɔna na Tijani Wedrago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Burkina Faso jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye kɛlɛkɛ mobili caman de ɲini kana di u ka finitigiw ma min latɛmɛna u ka jabaraninso la ka fara o fɛnɛ kan a yirala k'a fɔ ko k'a ka ca ni sefa wari miliyɔn 400 ye min bɛɛ lajɛlen yurukura k'a latunu n'a tun kan ka di u ka yɛrɛ kɔlɔsi dugulenw ma n'u bɛ wele ko VDPw. Kader Traoré VOA tɔgɔla ka bɔ Wagadugu. Jasuruni dɔ kɔnɔ Burkina Faso ka télévision soba y'a yira ko flancɛ fanga kura ɲɛmaw ye sorodasi minɛnw san minnu jigira Wagadugu ka pankuru so ra kɔsa nin na
ja nunu kono min jana mateme toromo kelen kan ale be finitigiw ka bolimafɛn le yirala o be min wele ko blende ale be bɔra pankuru dɔ kɔnɔ nka walawalali ma se k'a kɛ k'a lɔn nin minɛ nunu bɔra jamana minnu kɔnɔ nin ja ni yɛrɛla kɛnɛ kan kama sɔrɔ finitigiw tun be minɛw san nka o tun tɛ kuma fasodenw fɛ an be waati min na i n'a fɔ sisan sorodasiw ka daga ɲɛma ma kuma ka taa nin minɛ kurasan nin na ani warida min na olu ye nin minɛ nunu san nka chef d'état major général kumana ka taa fɛn min kan o ye jalaki min lara ale ka maa dɔw kan kunnafolidiso min ye journal l'événement ye ale ka gafe kura dɔ kɔnɔ a y'a yira ko finitigiw ye yuruku ani surafɛndumuko don yɛrɛkɔrɔsidugulenw ka sara kɔnɔ journal l'événement fana ko finitigi dɔ min ka jala ye kapitɛni ye ko ale ye wari min don a yɛrɛ kun ko o be se miliyɔn 400 ma nin kibaruya ni benna finitigiw da kan i n'a fɔ mugujugu pɛrɛnta o le kosɔn chef d'état major général ye laseli dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a yira ko sɛgɛsɛgɛliw bena kɛ ka se ka nin ko ni cɛɛ lɔn ni maa minw minɛna nin yuruguyuruguko nin na ko sariya bena boli olu kɔ kan makariti ko min na ko nka n'a sɔrɔ fana journal l'événement de ye galon tigɛ sariya fana bena boli ale kɔ kan nin tun ye Kadɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an ka jɛ k'o lamɛn. diɲɛ senantɔlɔnta ɲɔgɔndanba kɛnɛ kan Qatar jamana kan a dɔnna kabini kunu araba su daminɛ na jamana fila minnu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ final kɛnɛ kan Argentine ni Faransi de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kunu Faransi ye se sɔrɔ Maroko kan demi-finale la celu 2 kanankolo tarata tɛmɛnen Argentine ye sebaya sɔrɔ Croatie kan celu 3 kanankolo hakilina jiginna Argentine ni Faransi Coupe du Monde jɔnjɔn fila bɛɛ a kelenkelenna bolo yala jamana fila ninnu na jamana jɔn bɛna ka jɔnjɔn dafa sabala an ka kari nata desanburu kalo tile 18 ma kɔnɔ final tan don nka yan'o cɛ an ka munumunu salo kɛ ka da kan farafina jamanaw na Faransi ni Maroko ka ɲɔgɔndan lajɛra kosɛbɛ jabaraniw kan an ka taa Wagadugu Burkina Faso Maroko ka minnu bɛ yen a don ni Faransi ka den minnu bɛ yen u ye ɲɔgɔndan lajɛ ɲɔgɔn fɛ jabarani kan Faransi ka denw ma sɔn k'u ka nisɔndiya yira walasa u kana na Marokokaw dusu kasi Kader Traoré VOA lasigiden Wagadugu. Ko Coupe du Monde demi-finale senkɔrɔ ni jamanaden kɔfɔlen ninnu tun o yɛrɛ sɔrɔ hôtelba dɔ kɔnɔ Wagadugu yaasa u ka se ka jɛn ka nin senatulontan ni filɛ jabaraniba dɔ kan balontan daminɛna nisɔndiya kɔnɔ nka a nana laban dusutiɲɛ le kɔnɔ sabula Marok ka jaraminɛjaraw benna Faransi ka dondobolamaw ɲɛfɛ nka Marok ka lasigiden min sigin n'o Wagadugu l'excellent Youssef Slaoui ale jigi ma tigɛ hali n'a sɔrɔla an ma se ka kunkɔrɔta sɔrɔ kunna wolo le b'an dusura sabula Marok ye farafinna ka jamana fɔlɔ ye min sera ka se Coupe du Monde demi-finale la anw ka jaraminɛjaraw ye o seko kɛ nka an ma se ka jɔ dɔrɔn ni ci o le kosɔn n b'a fɔ ko an jigi ma tigɛ san wɛrɛ ta an bena banba k'an lɔyɔrɔ bin bɔ an tun b'a miiri ko o bena se ka jija ka se finale la nka a ma kɛ an sago ye an ka latigɛ ye min ye san ka se ka jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ i n'a fɔ farikolo ɲɛnagwɛ ɲɔgɔndan an ka ɲi k'an nusɔndiya yira ɲɔgɔn na ka no ɲuman yira dangalen no an ni ɲɔgɔn cɛ a fɛnɛ senkɔrɔma dɔndɔn yaasa o tun ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ nin tun ye Kadɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Nama jara laɲini dana sirala farafina bolo Coupe du Monde kɛnɛ kan Qatar kama sɔrɔ farafina jamana mɔgɔ caman nimisi wasara Maroko ka baara la Senegali fa bala Guinée Bissau kaw Gambie Senegali ani Mali jamanadenw S4 iribamu kin kɔnɔ u bɛɛ ye Maroko ni Faransi ka tolantan lajɛ ɲɔgɔn fɛ jabarani na nka Faransi ka sebaya ye Maroko kan u bɛɛ dusu kasira bari u tun hakili la diɲɛ tolantanba in jɔnjɔn in bɛna farafina ɲina pu ye n bɛ Maroko tolantantɔnba in fo ne b'a ɲini u fɛ halisa u ka jija dɛsɛ in kɔfɛ n'a man kan u ka cɛsiri kɛ ka da kan u ni Faransi tolantantɔ min ye ɲɔgɔn sɔrɔ olu bɛ se jɔnjɔn tolantan na kosɛbɛ ka tɛmɛ u kan Bangali Sankanu ye Senegali jamanaden ye ko Maroko ye fili minnu kɛ tolantan in kɔnɔ a ye profiter Maroko la erreur minnu kɛ a y'a exploiter Mohamed Ndiaye fana ko Maroko ye celu caman jɛ tolantan in na n'a man kan u ye occasion damadamaw sɔrɔ an jigi kun b'a la k'a fɔ ko u bɛ se ka égaliser mais u ma se ka fɛn sɔrɔ u ma san sɔrɔ ka bi dɔn mais sinon u ye baara kɔni kɛ Maroko ka sebaya baliya Faransi kan o ma Ibrahima Bala Keita tɔɔrɔ Mali jamanaden do bari k'u selen fo diɲɛ tolantanba in demi-finale la u ye farafina kunna wolo Maroko sera fɔ demi-finale la ayiwa u bɔra Faransi fɛ a kɔni kɛra kunna wolo fɛnɛ an bɛ ka yiriwa Nama Jara Dakar VOA Bambara ka fara Nama Jara kan
Kader Traoré Wagadugu ani ne yɛrɛ Siyaka Traoré Bamakɔ a k'an bɛn sini juma décembre kalo tile 16 san 2022 n balimaw a y'a faamu cogo min na nin de bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min labɛnna seko aw ka cɛjan Cheick Thioro fɛ k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ